cɛsirili sɛnɛkɛ yɔrɔw kɔnɔna la Joro mara la ka taa Segu yan fanfɛla la an da bɛna don o fɛnɛ na bi awa ka faro kan yirala k'a fɔ fɛn min ye Mali permis ye k'ale bɛna kɛ biométrique ye a laseli kɛra Mali kɔkanko kotigi ministre fɛ n'o ye madame Dambele Madina Sisoko ye an bɛna o laseliw fɛnɛ k'aw ye awa an bɛna ka na kuncɛ n'an ka gɛrɛn fɛnɛ ye bi Abibatu ale sera ka malidenw hakilinaw ta ka kɛɲɛ ni Mali samatasɛgɛw olu ka participation ye kan na n'o ye farafina kunbɛn turantanba kɛnɛ min n'a kan ka sigi Abijankaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni dɔgɔkun ninnu laban waati ninnu ma ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan ka tɛntɛ aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ y'akaw bisimila an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ka kɛɲɛ ni Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoni laseli cakɛda DIRPA ka laselikanw ye a yirala k'a fɔ dankarili waliyaba kɛra lafasali la kulu dɔw ka dagayɔrɔ kan ko bɛ dugu la ka taa Gawo mara la a sen fɛ mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna bɔnɛna u ni na ka mɔgɔ caman tunu ne ka tila ka dagayɔrɔ in ci Mohamed Touré ale ye Abdul Karim Samba n'ale ye Kamorko président ye Kamorko ye coalition des anciens des mouvements des organisations de la résistance civile de Gao ye n'o ye kuluba ye Gao o ɲɛmɔgɔ ye ayiwa a bɛ a ka hakilinaw di Mohamed Touré ma an ka u lamɛn. Ele min kɛra Kobe poste kan ni groupe armé Gandezo mɔgɔw bɛ a kɛra Sibiridon juma jiginen kɔfɛ binganikɛlaw minnu ye terroriste ye olu mɔgɔ caman n'u bɛ moto kan olu de taara bin Gandezo mɔgɔw kan o yɔrɔ la donc u taara minnu sɔrɔ poste la u ye dɔw faga u taara ni dɔw ye dɔw tun n'ale bi u ma ye donc an bɛ se ka min fɔ a la o ye a bi insécurité de yira insécurité min bɛ yen ani minnu bɛ poste la mɔgɔ caman kun tɛ u ka moyen fana c'est à dire que minnu b'u bolo ka se ka kɛlɛ kɛ o man ca ten kosɛbɛ donc o de y'a kɛ a ko ma nɔgɔya donc u ye dɛmɛ ɲini mais dɛmɛ ma sɔrɔ joona donc a kɛra o cogoya de la an b'a la de deli sa pour que autorités ka se ka solution ta parce que an sɔngɔ sa in filɛ nin ye kɛlɛ minnu kɛra sanfɛ bingani minnu kɛra sanfɛ cɛnni min kɛra sanfɛ a ka ca donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi u ka se ka disposition ta pour que o sira in ka se ka sécuriser pour que mɔgɔw ka se ka taa u ka ci la ka segin hɛrɛ ni hakilisigi kɔnɔ donc o de ne bɛ se ka min fɔ o kan. A sigidadenw olu bɛ cogo jumɛn u bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na an bɛ yɔrɔ min na n'i y'a ta k'a lajɛ minnu bɛ tiɲɛni kɛ a caman baden u bɛ si dugu kɔnɔ u bɛ wuli dugu kɔnɔ an n'u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ min ma ko guerre asymétrique mɔgɔ min b'i kɛlɛ i n'a ma ja ɲɔgɔn na i n'a de bɛ si i n'a de bɛ wuli donc o kɛlɛ de bɛ ka kɛ sisan maintenant an bɛ se ka min fɔ o ye bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi o ye kelen filanan an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka autorités dɛmɛ mɔgɔ jugu minnu sigi ban cɛla n'est-ce pas n'u b'an da cogo dɔ b'an wuli cogo dɔn mun bɛ se ka an ka position di binganikɛlaw ma minnu bɛna bin mɔgɔw kan u ka se ka o bɛɛ lajɛ bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que a ka se ka kɛ bɛnta ye quoi fɛn min bɛ se ka ban sinon ni n'a fɔra ko an bɛ si ɲɔgɔn i ni mɔgɔ min bɛ tiɲɛni kɛ aw bɛ si ɲɔgɔn fɛ aw bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ a bɛ se ka ko jugu dɔ kɛ k'a sɔrɔ i ma bɔ a kalama donc vraiment an bɛ ɲini bɛɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka autorités dɛmɛ ka mɔgɔw dénoncer u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ solution ka se ka sɔrɔ a la pour que ka se k'u éradiquer ani groupe armé minnu fana bɛ yen ni u bɛ poste minnu na u ni autorités ani soldats ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ni nin ko modèle ninnu kɛra soldats ka se ka intervention rapide kɛ pour que k'u dɛmɛ pour que tiɲɛni kana juguya ka se niveau la donc o de ye ne ka hakilina ye min bɛ ne bolo k'a ɲɛfɔ ɲɛna merci. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa Jorokaw fɛ yen nɔ a jira Joro ne dugu ye min a bɛ kilo 60 ani Segu ni ɲɔgɔn cɛla la a yirala k'a fɔ k'u ka baara fanba u bilalen bɛ sɛnɛ de kan awa sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu fana na a yirala k'a fɔ ko musolamɔgɔw de ka ca a koɲa la ko hakaja u ka baaraw b'u bolo a tɛ u bali u ka taa sɛnɛ baara nin kɛ u b'a kɛ ni nisɔndiya ye awa u bɛ fɛn sɔrɔ a la fɛnɛ an ka laselikɛla Albert Deni ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan an ka laselikanw lamɛn. Kilomètre 60 bɔɲɔgɔnko bɛ Joro cercle ni Segu cɛ. Joro ye Babolodugu ye
min kono ni sɛnɛ o fanga ka bon kosɛbɛ i jango malo sɛnɛ. Mata Sango ale ye malo sɛnɛna ye min fana bɛ bayɛlɛmani kɛ. A b'a da dɔn nin baaraw daminɛ cogo la a fɛ. Joro yɛrɛ sigilen don maloforo cikɛ de kan. O nana jate minɛ k'a lajɛ cikɛ n'i y'a kɛ dugukolo bi yan ni cikɛ i bɛ nafa sɔrɔ. N y'o jate minɛ min kɔ pana ɲɛ k'a kan. Ala y'a ni sababa bɛ n bolo. N bɛ baara kɛ n kelen na. Kuma min nana ka na cikɛ nafa ye ka se ka na bayɛlɛmani don a kɔnɔ. N ye denmisɛnninw wele ka fara ɲɔgɔn kan. An kɛra coopérative ye a bɛɛ ye denmisɛnninw ye o kɔrɔba min b'a la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 4 kan. Mata Sango ka fɔla nin baara ye denmisɛnw ka baarako gɛlɛya kɛlɛ kosɛbɛ Joro kɔnɔna la hali tungafɛtaw. Jeune minnu bɛ yan ni baara t'u bolo n y'o sensibiliser ka na nɔfɛ n k'u kana an ka baara kɛ a ye sifin caman bali tungala t'a la npogotigininw fana n'olu minɛ ka na n'olu ye contrat la n'u nana malo bɔrɛ 1 wusu 100 d'u ma semaine kɔnɔ dɔw bɛ bɔrɛ 20 wusu dɔw bɛ bɔrɛ 30 wusu semaine kɔnɔ semaine o semaine a jasile kɔni 7,000 2,500 o kalo kɔnɔ u bɛ taa 9,000 dɔw bɛ 10,000 sɔrɔ kalo kɔnɔ. Fatumata Bomote ale fana ye Joro cikɛla ye min bɛ kuma an ye a ka nafa sɔrɔlenw kan sɛnɛ na sira fɛ. An bɛ nin baara in na Joro yan nɔ a ka ca san 5 ye a daminɛ ni bi cɛ an ye nafa caman sɔrɔ a la wa an ye cikɛminɛnw fana sɔrɔ a la an bɛ denmisɛnninw ka kalan wari n'u ka musaka wari bɔ a la an b'an yɛrɛ fɛrɛ bɔ a la an b'an cɛw fana boloma dɛmɛ a la a kɛli ma an bali furuso kɔnɔ baaramisɛnninw fana na. Ni sɛnɛkɛlamuso ninnu y'a jira k'a fɔ u ka sɛnɛ baara ma u bali gwadonmusoya baaraw fana na. Mata Sanogo. Bon an bɛ don min na komi bi alhamdulilayi buramusow bɛ yen olu yɛrɛ bɛ so kɔnɔ an tɛ du kɔnɔ baara ba kɛ ten mais en même temps k'a sɔrɔ hali buramuso ninnu tɛ yen an tun b'a waleya du kɔnɔ tɛ sa n'i ka foro bɛ cikɛ don min ni cikɛminɛn t'i bolo yɛrɛ bɛ mɔgɔw kɔnɔ n'i ye programme ta don min kan ka taa kungo la i b'i ka kɔn k'i ka dumuni bɛɛ tobi k'a mɔ k'a labɛn bɛɛ kɛ ka pɛrɛ ka bila. Wasa ko sɛbɛntiya Mamutu Kuyate ale ye Mata Sango furucɛ ye. Ni muso n'a kɛra baarakɛla ye a bɛ ko dɔ ta a la da yɛrɛ ka yɛrɛkun yɛrɛ donni ma fɔlɔ elle peut contribuer aussi au foyer ko dɔ kɔni ne ma ban ma. Ne ka dɛmɛ ye ko caman ye parce que pour que ko ka se yan a tun bɛ du yɛrɛ de kɔnɔ yan ne yɛrɛ ba sara Ala ka hinɛ ne tun y'o ka so de d'a ma a y'o ci k'o kɛ tɔli ye de tun y'a ka magasin ye kami a ma buramuso sɔrɔ a b'a ka guwa k'a kɛcogo la a bɛ kɛ heure la. Baara bɛɛ n'a gɛlɛya don Mata Sanogo ye gɛlɛya sɔrɔ nka o bɛɛ la a cɛ sirilen don. Robinet t'an fɛ yan nɔ forage t'an fɛ ji foyi tɛ yan a ye kɛnɛ lajɛ forage tɛ yan robinet tɛ yan courant tɛ yan nin mansin yɛrɛ jɔlen filɛ nin courant don ni courant bɛ yan nɔ sa a malo bɛɛ ka ɲi nin n'an ye malo wɔrɔ na a bɛɛ ka ɲi nin ani malo étranger mɔgɔ si t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn. K'a dɔn k'a fɔ dugukolo tɛ maa janfa n'i ye min dan i b'o tɔnɔ de sɔrɔ. Jenny Albert, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Mali permis de conduire a bɛna bayɛlɛma ko k'a bila ka kɛ biométrique ye a laseliw kɛra Mali transport kɔ kan ko kotigi fɛ Madame Dambele Madina Sissogo Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan an ka kumakanw lamɛn. Ka sanga bolimafɛnko minisiri ka nin hakilina in ma maa caman y'u ka jɔrɔnako yira Sheikh Umar Diarra ale ye Buguninka ye. A ma waati jan bɔ fɔlɔ ko an ka bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka kɛ carte biométrique ye an y'a ye k'a fɔ o carte biométrique ko o sɔrɔli ye kataba 4 ye ani fɛnɛ n'a sɔrɔla i bɛna ye k'a fɔ maa o mɔgɔ bɛ kunnafoni mun na o bɛɛ tɛ carte biométrique kan o ko ma se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ n'a fɔra ko maaw ka mobili boli sɛbɛn yamaruya sɛbɛn ka mobili boli n'o ye permis de conduire ye ko o fɛnɛ bɛna yɛlɛma ka kɛ carte biométrique ɲɔgɔnna ye ɲininkali min b'an bolo yala u da fan bɛ basijala min na a ɲɛgɛji b'u da wa o kɔnɔnafili kɔni b'an kan n'o kɔni gɛlɛya tɛ o fɛn don fɛn min cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Pama Kebe Tinanku Sekli o kafo ɲɛmaa don a b'a ka hakilinataw fɔ an ye. N'a ma ɲɛ kɛli kɔ kɔni u k'a to dɔ in ka fɛn fɔlɔ dɔ in ka sabati ni n'a ta in ka sabati ni n'a mu yɛlɛmana ka kɛ u ko sabati bɛɛ k'a ta sɔrɔ fɔlɔ n'o ɲɛnabɔra kuma min u ka sɔrɔ ka taa don ko wɛrɛ kɔnɔ n'o tɛ an ma tila dɔ la n'an taara don dɔ wɛrɛ la a bɛna kɛ problème de vraiment ne kɔni hakilina y'o ye ne yɛrɛ hakilina y'o ye. Maa dɔw fɛnɛ ka yeta la ko hakilina ɲuman don ko nka a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na halisa Mahamad Mariko politiki ma don. Hakilina ɲuman don
mais an y'a ye k'a fɔ min ye carte biométrique ye o tilana nka gɛlɛya caman yira la donc o gɛlɛya minnu yera o la o ɲɔgɔnnaw kana segin k'a ye permis ta la. Nabi Togola ni ale ye appel du 20 février tɔnden ye ale fɛnɛ b'a ka hakilinataw fɔ. Diɲɛ selen don danga min na bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka bugu latigɛ subahana mansinw fɛ papiye ko tile o bɛ ɲini ka ban mɔgɔw k'o bila u hakili la nka an bɛ nka min d'a kan o de ye dɔrɔn a kana kɛ baara jogolobaasilen ye. Min ye sɔrɔko dɔɔninkɛlaw ye an ye olu fɛnɛ hakilinataw sɔrɔ ka sanga minisiri ka ni laɲini ma Isa Sisuma an k'ale lamɛn. Fɛn min don fɛn ɲuman don mais ni an m'an farati fana souvent mɔdi ko bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni dɔ ye parce que ka na ni tiɲɛni ye mun ye ni a yɛlɛmana ka k'o ye ni jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen jamanadenw tɛ se k'a sɔrɔ komi u y'a kanu cogo min na a bɛ komi jamana yɛrɛ ye fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min n'o bɛ se ka dan sigi kɛ a ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka dankari dɔw yɛrɛ ka hakɛ la fɛn min kɔni ɲininen don ne kɔni hakilina ye min ye jamana kan ka kɔgɔ da chantier caman na minnu tɛ ninnu ye. Permis de conduire o yɛlɛmali ka kɛ carte biométrique ye ministre madame Dambele Madina Sissoko ale y'a yira k'a fɔ k'a kun ye yaasa ka sirako lakanani yɛrɛ sabati ani ka sariyatigiw olu ka sɛgɛsɛgɛliw nɔgɔya u bolo a y'a yira ko a sɛbɛn kura bɛna kɛ ni internet puce ye min bɛna kunnafoniw yɛrɛ mara bolimafɛntigiw yɛrɛ kan. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an ka duniya lamini kunnafoniw lamɛn ni kunnafoni bɛ Gaza Ramala kan ka bɔ Doha a laseliw kɛra Reuters fɛ a yirala k'a fɔ ko Banisirala ka bombardement juguyara bi araba in na kosɛbɛ bande Gaza kɔnɔna na hakaja Banisirala kaw ɲɛmaw kɛlen bɛ ka layidu kelen kun kɛ l'Amérique jamana ɲɛmaw ye k'a fɔ ko u bɛna lakana di sibiliw ma a yɔrɔ ninnu kɔnɔna na awa laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko o ma kɛ fɔlɔ o ye jateminɛ kɛ Banisirala ɲɛmɔgɔw ka kumaw la ka tila ka lajɛ waliya minnu bɛ sen na terrain sanfɛ awa k'olu ka jan ɲɔgɔn na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gaza camancɛla yɛrɛ la awa ko fitinɛ yɛrɛ ma se ka nɔgɔya yɔrɔ min na fiyewu ni a yɔrɔ fɛnɛ na kɛlɛɲɛbolilaw dagalen bɛ a la kosɛbɛ ayiwa ni cogoyaba t'u bolo bɔda t'u ye Hamasi ye a jira k'a fɔ ko kabini kɛlɛ in daminɛna awa ko u ka maa 23 ɲɔgɔn na olu de fatura a sen fɛ ayiwa u ye fɛnɛ Banisirala premier ministre Benjamin Netanyahu ale ye laseli kɛ fɛnɛ k'a fɔ ko olu bɛ Hamasi de ka sitununi nɔfɛ kɛlɛ ni sen fɛ ko kabini u ye u ka dankari kɛ u la u ka mɔgɔ 1000 fagara waati minnu na a dankariliw senfɛ l'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken a yirala k'a fɔ k'ale kɔni bɛ a ka taama naaninan de la kabini ni fitinɛ in daminɛna yɔrɔ nin kɔnɔna na ale tun ye laseli kɛ ka laɲini kɛ Banisirala ɲɛmaw fɛ ko k'a f'u ɲɛna k'u ka dayɛlɛlen to Palestine mɔgɔw ye u ka se k'u ka jamana kɔni sigi ne ka tila ka u ka jamana mara a ka t'u bolo fɔlɔ a ka lajɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa ni an seginne kana an ka studio kɔnɔna la tuguni a kana don an ka kunnafoniw ta ko filanan kɔnɔna na k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn halisa ka bɔ VOA Soba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ne minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na ni waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na awa Abijankaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Gawo an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan ne minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na ni waati in na an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw kan n'o fɔlɔ ye www.bambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Facebook Instagram ani YouTube n'o pagew tɔgɔ ye ko VOA Bambara ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Senegali jamana cɛbɔ 21 olu de ka cɛbɔya sɛbɛntiyara 93 minnu ye laɲiniw kɛ
k'a fɔ k'u bɛna kɛ cɛbɔw ye jamanatigi ɲini kalataw senfɛ min kan ka kɛnɛw kan ka sigi février kalo nataw la awa a yirala k'a fɔ ko minnu kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ninnu ye ayiwa olu ka liste labanw olu kan ka bɔ ka a sɛbɛntiya ka bɛn janvier kalo tile 20 ninnu waatiya ma n'a ma jara n'ale VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Senegali a bɛ a laseliw kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Sisan Senegali jamana na cɛbɔ tali février kalo tile 25 jamana kuntigi kalata la datugura kabini kunu ni cɛbɔ 21 ninnu de ka kaɲini sɛbɛn min bɛ wele parrainage sɛbɛntiyara sariya sunba la mɔgɔ 93 cɛ la min tora o de ye sariya sunba ka sɛgɛsɛgɛli ye cɛbɔ 21 in kan n'a daminɛna bi araba o sɛgɛsɛgɛli kun ɲɛ de n'a y'a sɔrɔ u ka kan ka nafolo min bɔ walasa u bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ani n'a y'a sɔrɔ u ye cɛbɔya sariya bɛɛ labato jamana kuntigi kalata la Senegali i n'a fɔ a fɔra cogo min na sariya kɔnɔ n'o sɛgɛsɛgɛli mana ban janvier kalo tile 20 nata sariya sunba bɛ cɛbɔw ka lisi laban labɔ cɛbɔ 21 in cɛ la Dakar mairie kɔrɔ b'u la Alifa Ababakar Sall marajɛkulu ɲɛma Amadu Ba n'o ye jamana kuntigi Macky Sall ka cɛbɔ ye Idrissa Seck jamana kuntigi kɔrɔ Maître Abdoulaye Wade Denke Karim Wade Déthié Fall n'a ni fanga sina ɲɛma Ousmane Sonko bɛ farankan politiki tɔn kelen kɔnɔ n'a tɔgɔ Yewwi Askanu ye muso fila b'u cɛ la fana olu de ye Anta Boubacar Ngom ani Rose Wardini minnu fana sen bɔra la i n'a fɔ Aminata Touré Macky Sall ka marajɛkulu ɲɛmakɔrɔ Bougane Gueye Abdoul Mbaye fanga sina ɲɛma Ousmane Sonko n'a bɛ kaso la u bɛɛ ye jamana kuntigi Macky Sall de jalaki k'ale de y'a to u sen bɔra février kalo tile 25 jamana kuntigi kalata la nga Habibu Si sen bɛ cɛbɔ 21 in na ani fanga sina Ousmane Sonko bɛ politiki tɔn kelen kɔnɔ n'o ye Pastef ye n'a cira Senegali marabagaw fɛ Nama Jara Dakar VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa ka bɔ l'Amérique jamana kan yan nɔ a jirala k'a fɔ ko républicains ka parti kulu olu ka cɛbɔw ka baro kɛnɛ sigi u bɛ bɔ ɲɔgɔn na min senfɛ awa n'a kan ka latɛmɛ Nikki Haley ani Ron DeSantis ni ɲɔgɔn cɛla la olu baaraw kɛnɛ kan ka sigi bi araba in na u bɛna ɲɔgɔn ye bagolo siman kan yaasa u ka tɔnkuludenw bɛ se ka sugandili kɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la awa a jirala k'a fɔ ko cɛbɔ fila ni bɛɛ bɛ laɲini de la yaasa ka se ka ɲɛkunya sɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Ni maa fila ka ɲɔgɔn ye kɛra ka kɔn i y'o waa yɛrɛ ko fɔ tako fɔlɔ baaraw ɲɛ min jatira i n'a fɔ komi a baaraw taabolo gɛlɛyara walasa ko ka se ka cɛbɔ filaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ani fɛnɛ ko ka jalatigɛliw kɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔ d'i ma u ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲɔgɔndan baara tɔw ye hali ni k'a sɔrɔ wulikajɔ hakilinaw nɔminɛli caman ko n'u bɛ senna kirikow nasira fɛ ka ɲɛsin jamanatigi kɔrɔ Trump ma jateminɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲɛtaga belebele o de bɛ a bolo a kɔni ma se ka sira fosi sɔrɔ ka ye u ka barosigiba kɔnɔna la min bɛ kɛ jabarani so la a ye min jigiya k'a fɔ ko tɛna foyi don ale kun n'o bɛ se ka to a ka wuli ko k'i kɔ da lɛrɛ damadɔ kɔnɔ ka ɲɛsin nin lamɛnli in tuma ka taa fadenkɛw fan fɛ ko minnu tɔgɔw jatilen tɛ kalata yɛrɛ kɔnɔna jateminɛli o kulokɔrɔ kumaw la cɛbɔ si tɛ yen minnu bɛ se ka wuli jaabi min bɛ tali kɛ u ka baaraw lakɔlɔnni kan o de bɛna se ka kɛnɛ labilali to nin kɛra Madame Haley ale ka laseli ye ka taa Monsieur DeSantis ma min kɛra u ka kalata yɛrɛ ko fɔ kumaɲɔgɔnyaw senfɛ Hawkeye o mara la Madame Haley ye jalaki bin jamanatigi kɔrɔ Trump kan ka kɔn u ka laseliba ɲɛ min labɛnna sanfɛ kalanso dɔ kɔnɔ n'a bɛ wele ko Université Drake Moine n'o ye Iowa faba ye a y'a jalaki k'a fɔ k'a ma sɔn k'i kɔgɔ da a fadenkɛw kɔgɔ la cɛbɔ saba dɔrɔn minnu lakodɔnna a kuma sera Donald Trump bolo a ka bɔ k'a yɛrɛ yira nin waati ninnu na barosigiba min bɛ ka kɛ jabaranisow kan fanga bɛ ka dɔgɔya a baaraw taabolo bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump bolo k'i yɛrɛ dugu a ye nin lase a ka laseliw senfɛ min bolo nabilala bataki dɔ kɔnɔ a y'a yɛrɛ nama ka bɔ jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔw ma tarata don ka taa kumaɲɔgɔnyaba dɔ kɛnɛ kan Washington yɔrɔ min na a jalakilen don k'a fɔ k'a tun ye baara sira dɔw tigɛ duguduguni sira fɛ walasa ka se ka jamanatigisi kalata min kɛra san 2020 k'o latiɲɛ Donald Trump k'a y'an ka segin ka taa kiiritigɛsoba la alamisa don New Yorkikaw fɛ yen min ɲɛsinen don a ka kiirikow ma n'o bɛ tali kɛ yurukuyuruku kan
bi ye araba ye gɛrɛn kɔnɔ sigi o kɛnɛ o baro kan ka sigi Abibatu Tarawele fɛ awa a bɛ ka kuma malidenw y'u ka seereyaw di Mali samatasɛgɛw olu ka participation kan kan na n'o ye farafinna tolantanba kunbɛn ye n'a kɛnɛ kan ka sigi Abijankaw fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni nin dɔgɔkun in laban waati ye an ka u ka baro lamɛn. San 2024 farafinna ndolantanba ye layidu ta ko a bɛna kɛ lajɛba ye min nafa ka bon farafinna ndolantanjɛkuluw bolo minnu sen bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali taw. Kɔsa in na ɲɛta minnu donna Mali dolantan tɔn kɔnɔ b'a to an bɛ se ka miiri k'a bɛ se ka san sɔrɔ nin bɔko kura in na hali k'a sɔrɔ ni jamana in ma deli ka farafinna dolantanba jɔnjɔn sɔrɔ a ka tariku kɔnɔ. Maliden dɔw ye jaabi di Mali egli ka sendon na ni CAN 2024 in na. Entraîneur est ici dit l'autre jour, je crois que c'est hier ou avant-hier, ici. Bon, ay joueur munun ta un joueur donné de donka, munun do bere jouer ka club la Europe. Je crois que quand on monte à Utah. Le Mali a toutes ses chances canines. Bon, Mali mata pour la figuration que Mali tara pour remporter la coupe. Vraiment eglu tara kanna jarani kusebe pami do de kuye sisano ala ku segini kupu e herela ala kana basi foshi bo ala mi do kuye kusebe uni mulu be jela mi do ku be komi kupu ko re do garziga ko re fene ni mu chance bala ore ba soro bara bala me chance bala de donc ni mu garziga bala la ku da no ya oyi mena era ko ni a soro Mali mana soro de kada yin kusebe Mali ka la yini nyina o de ka jonjonta o hogum kono yani CAN 2024 daminɛw cɛ a kɛlen do ka wuli ka jɔ dɔ sigi sen kan. Donc lisi ɲana a tɔ ye an bɛ min kɛ an b'an ɲɔgɔn mobiliser ka entraîneur yɛrɛ accompagner lisi in na ni ala sɔnna denmisɛnnin ɲumanw don ka ɲi kojugu. Sisan kurantigɛ banbali bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni CAN 2024 matchiw lajɛli gɛlɛya Mali kɔnɔ supporters dɔw hakilina na. Vraiment CAN mina daminɛ au moins fɛn min ka gɛlɛn ma hali ni Mali ka match bɛ yen au moins u ka se k'o d'a ma an ka se k'an ka match filɛ k'a ban pewu ka sɔrɔ an ma gɛlɛya sɔrɔ kuranko la n'o kɔni kɛra tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ diya n ye Mali de ka gɛlɛn an ye Maliyɛn an bɛ fɛ ka Mali ka match de lajɛ. An bɛ dugawu de k'u ye dɔrɔn u ka na ni coupe ye. An ka dugawu b'u kan an dalen la fini u ka na ni coupe Mali la. Hakilina jiginna Mali ni Afrique du Sud bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 16 san 2024 Korogo kɔnɔwari dugukolo kan wa VOA Bambara cɛdenw bɛna y'a kɛnɛ kan. Habiba Nango Traoré ka bɔ Bamakɔ VOA Bambara. Ka da nin kan komi Abiba y'a laseli kɛ cogoya min na ka daminɛ bi la ka taa se fo CAN kuncɛli ma an bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka to ka kunnafoni laseli kɛ aw ye a sababu la awa deja an ka cɛden n'o ye Saka Tarawele ye n'ale y'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni laselaw ye ale bɛ kɛnɛ kan a ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bi ka bɔ Abidjan an ka laseli kan ninnu lamɛn. Sédantolonta kola farafina ɲɔgɔn kunbɛ ba Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire b'a fɛ mɔni saba min bɛ daminɛ sibiri nata janvier kalo tile 13 san 2024 na a tɔ panko kelen ani ɲɛwawa Sénégal jamana sɛmɛ jamana 24 na minnu bɛna ye Côte d'Ivoire kɛnɛ kan farafina ŋanaw Lion de la Teranga sera Yamoussoukro o dagayɔrɔ la a kɛra surɔ Nama Jara VOA la sigiden Dakar Sénégal bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Sénégali waraw nalen Sénégali jamanaden minnu sigilen bɛ Yamoussoukro dugu kɔnɔ bɔra ka caya ku kunbɛn les Lions de la Teranga bɛna u ka tolantan fɔlɔ kɛ tɛnɛ nata u ni u ka sigiɲɔgɔn Gambi cɛ nɛgɛ kaɲa 14 waati la groupe C kɔnɔ farafina kan nin siɲɛ 34 in na
k'aw ladɔnniya senegali ni gambi jamana tɔlantan ma deli ka nɔgɔya senegali bolo nga waraw ka kan ka jira k'olu de ye farafina ŋanaw ye tɛnɛn dɔn o gurupu in kɔnɔ u ni ginɛ ni kamerun fana bena bɛn kan ɲɔgɔn kunbɛ tɔlantanw na senegali jamanaden caman jigi b'a kan u be segi ka na ni farafina jɔnjɔn ye senegali i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ Macky Sall hali n'a y'a sɔrɔ caman fana ma dannaya sɔrɔ fɔlɔ les lions de la terangaw kan u ni Niger jamana ka badenya tɔlantan in kosɔn Dakar n'u bɔra kelen ni fu ye tɛnɛn tɛmɛnɛ tɔlantan kɛnɛ Stade Abdoulaye Wade la Senegali faba la Senegali waraw ka jalatigi Kalilu Kulubali kɔni k'u jigi b'a kan u be segi ka na ni jɔnjɔn in ye Senegali nga a tɛna nɔgɔya bawo jamana tɔw fana jigi be farafina kan jɔnjɔn in tali la Nama Jara Dakar Bewa Bambara. An yɛrɛw fɛ yan Bamakɔ labɛnniw bɛ sen na Mali bɛna ye kɛnɛ kan Mali samatasɛgɛw bɛna Côte d'Ivoire sira ta sini alamisa janvier kalo tile 11 san 2024 na ka samatasɛgɛw dɛmɛ kunnafoniyako ta fan fɛ AGSM Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka tɔn bɛ k'i sɔn a bɛ labɛnni na a fana bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ Mali sɛnɛntɔlanta fédération ɲɛmayaso ye CFA wari miliyɔn 10 di AGSM ma a k'a yɛrɛ dɛmɛ kanko la a kɛra kunu tarata janvier kalo tile 9 san 2024 na Bamako. AGSM ɲɛma Umar Baba Traoré ma ka nisɔndiya dogo. Fédération malienne de football ye miliyɔn 10 de d'a ma CFA wari la k'an k'an bolo ma dɛmɛ n'a ye o dɛmɛ ma bala n'a ka da mun kan Fédération malienne de football bɛ an jigi kɔrɔ ko caman na wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana ye kan na u ka miliyɔn 10 di an ma a jiginna kan min kɛra laban min kɛra Cameroun u ye miliyɔn 10 de d'an ma fana an k'o fara an ka musakaw kan o kɛra ko ye min an nisɔndiya kosɛbɛ min an dɛmɛ an ka baara la an bɛ président Mamadou Touré Bavi a n'a ka bureau mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. O kunu kelen fana na Mali farikolo ɲɛnajɛ ministri Abdul Kasim Fɔnba ye CFA wari miliyɔn 5 a bɛɛ lajɛlen ministri ka tagama ka bɔ a ka baarayɔrɔ la ka taa an ka siège la ka taa ɲɛ da an ka baara kɛcogo kan ka tuguni ka musaka d'a ma miliyɔn 5 a tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ a y'an ka baara diya an na a y'an ka baara tɔ diya an ye o b'a yira k'a fɔ an bɛ baara min na su ani tile jamana y'a dɔn ministre Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ka sira fɛ o ye ko ye min fana tɛ bɔ an kɔnɔ. Mali farikolo ɲɛnajɛ ministri Abdul Kasim Fɔnba ka kumakanw y'a yira ko ji bolila a sira fɛ. An b'a dɔn aw ka baara ye n'o ye baara ba de ye parce que bɛɛ tɛna se ka taa kan la ye mais bɛɛ b'a ɲini ka faamuyali sɔrɔ mun de bɛ ka kɛ yen nɔ parce que hali ni maliyɛnw bɛ yan nɔ hakili bɛɛ bɛna kɛ Côte d'Ivoire yen nɔ mais aw de bɛna kunnafoni lase an ma o de la an nana aw ka siège la an b'a dɔn journalistes camanba de kan ka taa an ko an bɛna dɛmɛ dɔ lase aw ma dɛmɛ ba tɛ n'i y'a jateminɛ a bɛna taa baara mun na yen nɔ 5 millions di o y'an ka contribution ya GSM ni média mɔgɔw aw minnu bɛna taa yen nɔ walasa a ka se k'aw bolola dɛmɛ a ka se k'aw ka baara kɛ ka ɲɛ olu bɛɛ de bɛna maliyɛnw fana dɛmɛ faamuyali la. Kunnafoni ninnu labɛnna Siaka Traoré Bamako Mali la Cheikh Thioro Washington DC ka fara Côte d'Ivoire radio so min tɔgɔ Albayan ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ ani voix ni ɲɔgɔn cɛ a kan bɛn waati wɛrɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ kanko la. Ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Ayiwa nin bɛna an ka bi kunnafoni kuncɛ jɛmukan labɛnna Cheikh Thioro fɛ a laseliw kɛra u ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la YouTube Facebook live ani Instagram kan an'an yɛrɛ ka pagew kan nin jɛmukan in a b'a postelen sɔrɔ nin yɔrɔ 3 ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka page minnu bɛ olu kan nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan.